yasa yurukuyuruku fanga yɛrɛ ka dɔgɔya Mali jamana kɔnɔ a kɔlɔlɔ n'a tiɲɛninw ka se ka ɲɛfɔ maaw ye fɛrɛw ka se ka jalatigɛ a ko la dɔgɔkun dɔ bɛ sigi Mali jamana kɔnɔ yan nɔ san o san n'an ko min ma ko semaine nationale de lutte contre la corruption min yɛrɛ baaraw nun don la kabini décembre kalo tile 9 o de siratigɛ la procureur général de la Cour suprême Mahamadou Timbo ale ye jalatigɛli kɛ maaw ye min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko sefa wari miliyari 80 o de yurukuyurukula Mali cakɛda baw la maa 40 fɛ ni ministre 11 b'u cɛ la. Ni wale in kɛla ka daminɛ san 2021 kana bila san 2024 kɔnɔna na procureur Timbo ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati minɛ ko sisan ko maa si tɛ Mali jamana kɔnɔ ko tɛgɛ tɛ se ka kɛ min na ni sɔmi kɛlen don i ma yurukuyuruku ko la. O kama sa jɛkulu caman de bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ fɛnɛ ni mun sigi kun ye yurukuyuruku kɛlɛli kama o siratigɛ la olu hakilinataw ye mun de ye ka ɲɛsin procureur Timbo ale ka nin jalatigɛli ma yala fɛlɛ jumɛnw de kan ka ta k'a fara fɛlɛ bolodalenw kan yurukuyuruku kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ. An bɛ faamuyali min sɔrɔ a la fɔlɔ a b'an jɔrɔ sabula parce que an ka baara ye yurukuyuruku walew kɛlɛli ye donc a b'an jɔrɔ a b'an hami hami fana kɔfɛ a b'a yirana k'a fɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya min fana kɔnɔ bi n'i ye yurukuyuruku walew sen bɔ a la a gɛlɛya a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ donc n'i ye Mali gɛlɛya ye bi k'a ye k'a fɔ kuranko o gɛlɛya bɛ yen sirako o gɛlɛya bɛ yen k'a ye k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ ka se ka u yɛrɛ ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ o gɛlɛyaw fana bɛ yen gouvernement yɛrɛ fana bɛ ka effortw fana kɛ mais ka tila ka na ye k'a fɔ ko gafe bɛ bɔ nin wagati ninnu fana la gafe min kɔnɔ n'i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ 6 dɔrɔn olu bɛ se k'u jɔ ni miliyari 1 n'a kunɲɔgɔnfɛn a bɛ mɔgɔ hami a bɛ mɔgɔ jɔrɔ. Fɛnkɛ article min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko protection des dénonciateurs ni o ye kofɔlikɛlaw ka se ka olu lakana ye an bɛ se k'a fɔ o ka se ka don ba la ni kofɔlikɛlaw lakanani sera ka don ba la k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka kofɔli kɛ i tɛ siran i tɛ jɔrɔ a ka ca Ala fɛ jamanadenw bɛ kofɔli kɛ o bɛ se ka dɔ bɔ yuruguyuruku walew la. O tɛmɛnen kɔ fana fɛn jumɛn bɛ se ka fara o kan an bɛ se k'a fɔ o ye ka se ka saraliw kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ n'an b'a fɔ ma ko digitalisation nasarakan na ni o fana sera ka don ba la ka sarali kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ wari kana tɛmɛ mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔna fɛ a ka ca Ala fɛ an b'a fɔ ma ko farati o bɛ dɔ bɔ yuruguyuruku faratiw la kosɛbɛ. Sefa wari miliyari 80 min ŋanamu na ni sɔmi kɛlen don an ka cakɛda ba maa 40 ma minnu cɛla ministre 11 b'u la a yirala k'a fɔ k'olu ka kiriw na daminɛ san 2025 in kɔnɔna na Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.